Oli denw de ne fɔra dama ma si denw ma ya mais ne ko dani denmusonin jamani dani nyam ne nja ne tara kɔnɔ da Guadeloupe na k'o den rekoni ka den fɛn bɛɛ ka tila k'a balo ka fɛn bɛɛ lajɛlen mais e taara i jan kame a tɔgɔ Congolais de kɔrɔ n'a fa ye Congolais de o fa o ye Congolais o tɛ Congolais o ye Congolais de wa Congolais jongi kɔrɔ dɔlɔmina Congolais dɔlɔmina n'a fa o de n'a fa ye Congolais jamu dɔlɔmina de a dun diyara ne la dɛ Konate denw ye Konatew ye denw bɔ a la dɛ o daga de la dɛ a kɛ ne yɛrɛ n yɛrɛ de n'i ka n fa ni n'i ka fɛn bɛɛ mɛ denw bɔ a la dɛ n'i ma denw bɔ a la ni n n'a ta yan ka ma mun ta yan a tɛna na bɛɛ i da dɛ o kɛlen o tɛna na bɛɛ i da dɛ n'i mago b'i denw na yanni kana ko Dani ye ɲamɔgɔden bange e ye ɲamɔgɔden bange Congolais fɛ yan e m'a ye maa mun ni fɛnkɛ de ko ka di Kolo ye yan olu dɔrɔn de ko ka di Kolo ye sinon Kolo mago t'a tɔ foyi la a mago tɛ na la wa n'a yɛrɛ ni Kolo tɛ bɛn parce que a fa tɛ quoi a fa tɛ a tɛ Kolo lamɛn a tɛ lamɛn foyi i tɛ bɔ ni kuranɛ ye ni na ma kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ i tɛ bɔ ni kuranɛ ye n'a ma a kɔnɔ fɔlɔ n'a ma tiɲɛ a ma tiɲɛ yɛrɛ e de y'a tiɲɛ quoi denmusow dalen don e bolo so kɔnɔ yen nɔ n'i ka denw bɔ a la o de daga di la mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'i denw dɔgɔya mais ne tɛ dɛ ne tɛ parce que ne bɛ yɛrɛ respecté o ma mais ni ne denw ta ka don a la ni jiginni denw kan n kalila ali kuranɛ la kule b'i faga i ka so kɔnɔ quoi parce que denmusonin fɔlɔ filɛ o tɛ bamanankan mɛn o ka pa paga o ye Guadeloupéen ye o n'a ba bɛ ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ bɛ n ka so yan donc voilà denw bɔ a la denw salon ka bɔ a la o bɔ a la pewu n'i dɛsɛra k'i barika ban fo i bɛ taa denw de ta sisan ka na e y'a ye dɛ o kelen kɔni n t'o diya i la n bɛ jigin k'aw la violent i denw kan violent i denw bɛ jigin i denw kan violent o ye diyagoya de denw bɔ a la parce que ne b'i yɛrɛ de kan hali ne t'i yɛrɛ nin ne tɛ nin kɛ ne tɛ foyi mais n'i taara ne denw ko wa ko ɲamɔgɔden e den ɲamɔgɔden Congolais den e den ye Congolais den ɲamɔgɔden ye e y'o sɔrɔ Congolais fɛ an kana don yɔrɔ la dɛ e den kɔngɔtɔ den ninnu kɔngɔ b'u la sɛworonin kelen den saba i bɛ taa e ka frigo kɔnɔ wagati bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ dumuni foyi tɛ fo denw hinɛ bɛ don la e ma barika bannen ko ne de tun taara ne tun bɛ dumuni san ka d'u ma ne tun bɛ gɛrɛki ne de tun bɛ gɛrɛki san ka d'u ma o kelen kelenna kɔngɔ b'u la k'u ɲɛgɛ k'u fɛnkɛ ma barika bannen ne kɔni ye fugari ne ye fugari ye dɛ mais ne de fana ko n ka video kɛla tɛ réseau in sanfɛ k'i b'i disi da ne disi la Mali kɔnɔ ala m'a se k'i y'a se t'i ye awɔ n ye fugari ye dɛ mais n faso kɔni na n ye baara kɛ ka n disi gosi n'a baarakɛla ye sinon n ye fugari ye dɛ n ye fugari yɛrɛ yɛrɛ de mais n faso kɔnɔna la san pɛrɛn de tɛ wara ye ne ye wara de ye n faso kɔnɔ quoi Mali kɔnɔna la ne ye wara de ye Mali yɛrɛ kɔnɔ quoi ne bɛ mun fɔ faransi yan ne bɛ mun fɔ faransi yan ne ko n ko Mali de bɛ ne intéressé ni nana o la i b'o ta Dani ka jelimuso Dani bɛ mɔgɔ min fɛ n b'o fɛ ninnu bɛ Asimu tanto don o don i tɛ bɔ k'o nini i t'o nini n bɛ Asimu tanto don o don i tɛ bɔ k'o nini a bɛ b'o la musow tun bɛ Amérique u bɛ wari di Dani ma n'i ye tɔgɔ d'u ma wa m'u wele k'u ka wari di yan n ye tɔgɔ d'a bɛɛ ma wa bonya bɛ n'a bɛɛ cɛ sini bonya bɔra ni minnu cɛ olu bɛ yen mama b'o kalama bonya ne bɛ tɔgɔ di buna adamaden ma ka tila ka tɔgɔ b'i la aw y'a fɛn o fɛn dɔn a y'u bɛɛ dɔn ne nɔfɛ parce que ne de tun bɛ kule n'a bɛɛ tɔgɔ ye kelen kelen n ye min tɔgɔ bila don min na o tɔgɔ tununa i b'a k'u tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ ne de bɛ tɔgɔ di buna adamaden na ka tila ni ye n da bɔ a la k'a bɔ i la pewu i b'a k'i tɛ yɛrɛ a bɛ i n'a fɔ i tununnen don parce que ne bɛ tɔgɔ di buna adamaden ma dawulatigi ma barika bannen n'i bolodengɔni cɛjugu ninnu e bɛna fɔ denw ma ko ɲamɔgɔden depuis san tan depuis 95 e bɛ ɲamaden wolo la ne ye cɛ ko hayi ko non ko muso tɛ sɔn danni na jeune fille muso tɛ sɔn danni na muso a tɛ muso sɔrɔ ala a bɛɛ ni kuranɛ cɛ o wara ko na dimi kana i minɛ sa ko n ma sɔn e la o n ma sɔn e la parce que fɔlɔ n y'a ye i nɔgɔlen don donc n ma sɔn i la quoi i nɔgɔlen don nka n y'a ye k'a fɔ i nɔgɔlen don c'est pour cela n y'i to yen quoi
I m'a faamu cɛ ko parce que depuis ala ye da cɛ ko ye ka souci muso ko tɛ ne ka souci ye dugukolo sanfɛ quoi muso ko ne t'o diya hali muso la dugukolo sanfɛ sans pɛrɛn de b'o diya muso la dugukolo sanfɛ parce que ala ye ne da muso ko ma kɛ ne ka souci muso bɔnnen don diɲɛ kɔnɔ paga i ma sɔn ne ta ma i b'i yɛrɛ ta i mɔgɔ muso ko ni cɛ ko mari masa dani belebele jamja alhamdulillahi i bɛna mun muso ko kuma de fɔ ne ɲɛna diɲɛ dugukolo in sanfɛ de kabi ala ye ne dan ne kunkolo ma kalaya muso nɔfɛ ne bɛ kunkolo kalaya muso nɔfɛ ka taa min ne kunkolo bɛ kalaya fɛn min nɔfɛ a bɛ fɔ de ma ko manɛ l'argent wari mais muso nɔfɛ san pɛrɛn ka jigi kan ne ka pa paga n'i tɛ i ni ɲɔgɔnna 100 ala n ko fugari ni maa barika bannen o de bɛ cucucu ni yɔli kɛ muso nɔfɛ kɛlɛ fila a ma ɲɛ cɛ i yɛrɛ ta i ka tan tɛ n bolo i ka tan tɛ fugari ni maa barika bannen i m'a ye hali e b'i déplacer ka taa fɔ curuki cɛbakɔrɔw nɔfɛ i ma ɲɛ o fana la ka taa kɛ suɲɛli ye k'i déplacer ka taa curuki cɛw nɔfɛ wa i bɛ tila ka taa kɛ suɲɛli ye fana quoi tellement que barika t'i la quoi ala ma barika don i la quoi ni dɛsɛra ne yɛrɛ la sisan ne de tɔgɔ ko adama konate n'i ye n gosi danni na n'o m'i bɔ a fɔ ko adama konate ni dɛsɛra n yɛrɛ la mais n'i nana de ko n den ka dɛsɛ n yɛrɛ la ko n den o yɔrɔ la ala m'i kɛ den tan ye ala ye denw d'i ma o kɔrɔ k'an bɛ taa denko kɛlɛ la sisan o yɔrɔ la parce que n'i jate minɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ 4 tɛ n denw o kɔrɔ an bɛ taa denko kɛlɛ la n'i denw ta o la sisan n'i denw ta u na cogo diɲɛ kɔnɔ n na o f'i ɲɛna quoi o ye denko kɛlɛ de ye sisan quoi i m'a faamu denko kɛlɛ n'o n'i denw ta i denw na cogo diɲɛ kɔnɔ n b'o f'i ɲɛna sisan quoi parce que n'e barika banna ala ma barika d'e ma e barika banna e ka dɛsɛ sisan ne yɛrɛ la ka dɛsɛ maaw la i tɛ segin f'i ka taa maaw de denw ta e t'a dɔn k'e barika banna ko ala ye barika ba k'e tere juguya ni dangadenya tɛ subaga i fɛ i bɛ ne denw dun de ni dɛsɛra i fɛ i bɛ ne denw dun wa dani muso a ye dani dalen to a taara furu mɔgɔ wɛrɛ ma kabi ala ye ne da i ye ne denba ye a ma ca min bɛ ne denba i t'o dɔn fo ka diɲɛ wuli dani muso a taara dani dalen to ka taa hali ni n'i ka nin kuma bon e yɛrɛ ye nin fɔ sisan nɔ ko mun wɛrɛ sisan muso in dalen to o taara furu muso furula cɛ wɛrɛ ma ka n kɛrɛfɛ o muso ni cɛ wɛrɛ ye jɛnɛya kɛ ne ka mun ko n ka mun kɛ sisan ko ne ka mun kɛ e taara fɔ minnu ye k'olu fana ka mun kɛ sisan olu bɛ mun kɛ e bɛ mun kɛ i bɛ se ka mun kɛ sisan jɔn min na ɲininka ko dani muso y'i dalen to ka taa furu dani muso y'i dalen to ka na jɛnɛya k'i kɛrɛfɛ jɔn bɛ dugukolo sanfɛ k'i bɛna ɲininka o la sisan ko mun sisan dani ye fugariden a donna ta n kɔni n bɛ taa n ka mali la n tɛ si maa ka so n bɛ si n ka so awɔ hali ne faso kɔnɔ ne ye so minnu jɔ n tɛ si san pɛrɛn de bɛ si hali n fa ka du kɔnɔ ne ye so min jɔ san pɛrɛn de bɛ si yen nɔ n bɛ si n yɛrɛ ka so n ye fugariden mais ni n taara kɔni mali la maa tɛna fɔ depuis dani nana ka bɔ faransi a bɛ ka n tɔɔrɔ an ka so kɔnɔ a bɛ ka n tɔɔrɔ tan nɔ i tɛ taa faransi i ma se ka so jɔ yan nɔ ayi sow de bɛ ne t'a ko so bɛ n bolo sow de bɛ ne bolo quoi 1 tɛ 2 tɛ quoi sow de bɛ ne bolo mais waso tɛ quoi maa t'i yɛrɛ fɔ fɛn bɛɛ la quoi n'i ye min i ɲɛ la don min na o y'o de ye quoi olu de bɛ ne bolo quoi fugariden de bɛna faransi yan a b'a fa dusu kasi k'a ba dusu kasi ayi ne mana faransi kan somɔgɔw dusu kasi dɛ ne mana faransi ka maa si dusu kasi ne nana faransi ka baara de kɛ wa n y'o baara de kɛ mali la o kana digi la sa walayi ba sutara kana digi la ne ka foyi kana digi la diɲɛ kɔnɔ ayi ne ka foyi kana digi la ala yɛrɛ de y'o kɛ quoi ala yɛrɛ de y'o kɛ jibijɛ e yɛrɛ mun b'i bila sisan i bɛna musoko kuma yɛrɛ fɔ ne ɲɛna mun y'i bila i kana musoko kuma fɔ ne ɲɛna quoi mun de y'e bila i bɛna musoko kuma fɔ ne ɲɛna yan b'a la dugukolo in kɔnɔ hali ni ne ko n bɛ ala sariya sɔsɔ ko ka muso tan furu ne t'o kɛ yan ni min ma sɔn o bɛ tɛmɛ n'a sen 2 ye a bɛɛ ni kura e ma ne dɔn hali bi c'est à dire i ma dɔn de quoi e ma ne dɔn hali bi de walahi e ma ne dɔn
ne tɛ n da ka miiri ni musoko y'a donna ta a bɔra ta musoko de a donna ta a bɔra ta kuma caman olu to yen quoi musoko ninnu wɔrɔ ninnu to yen olu bɔ ne ka vie la ne tɛ n da ka miiri n'o ye quoi n'a sɔrɔ ko muso yɛrɛ tun tɛ furu diɲɛ kɔnɔ ne tun tɛ muso furu yɛrɛ awɔ i m'a faamu o musoko ninnu to yen quoi han e bɛ hami ni cɛko ye depuis san 10 depuis 95 ne bɛ hami ni cɛko ye depuis 95 ne e ye denw sɔrɔ mais dɔwɛrɛ tɛ ne ma dɔwɛrɛ f'i ɲɛna min bɛ ne cɛ ladu de bɛ ne cɛ sigi gɛrɛ wa mun gɛrɛ a y'a wɔrɔ a yan wɔrɔ aranzere ne de ko i ma ba sutura jɛnɛ sogodogo ne danni de y'a f'i ɲɛna ɲani ɲɛnamaya cɛ ɲani i ka bɔ n'i ka saya don cɛ depuis 2024 fo ka na bila 2025 fo ka taa k'i sara don min na ne danni de y'a fɔ ka tila ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ba sutura e tɛ cɛ de yira diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko e ni cɛ de filɛ nin ye ko maliyɛn cɛ don tugun ne danni de ko ten ɲani i ka saya don cɛ o tɛ kɛ o banna diɲɛ kɔnɔ pewu kɛ ni cɛ de furula ko nin ye maliyɛn cɛ e n'a filɛ n kalila alikuranɛ la ɲani saya don cɛ o tɛ kɛ ne de y'a f'i ɲɛna ɲani saya don cɛ ba sutura ne danni de ko ten ko Mali ɲo o de tigɛr'i la fura t'o la fiyewu e m'a fɔ e jamanen don wa e m'a fɔ e dusu ka bɔ wa e m'a fɔ ko maa tɛ i bɛ siran maa min ɲɛ e m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen e m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen nɔ sari e tɛ kama jigin mɔgɔ min ne danni de ko Mali de ye intestins interdit awɔ sinon Mali ma tigɛ ne la dɛ awɔ ne yɛrɛ b'a dɔn kɛ bɛ n kɔ Mali la ne y'o dɔn ka tila ka n ka avion ta ka tila ka n filmer fɔ Mali aéroport la ka don Mali kɔnɔna la ne y'a dɔn parce que ne bɔra si min na o ye Konate ani Keyita ye ne bɔra Keyita musow la ka tila ka bɔ Konate cɛw la ne b'o dɔn ne fa ma boli ne ba ma boli kabi Ala ye ne da ne ba ma kɛ jitɔ ye ne ba kun dusu ka bon o ye dusu bonya ye ne fa kun dusu ka bon kabi Ala ye ne da ne fa ma kɛ fugari ye ne ba ma kɛ fugari ye olu tɛ se ka fugari den bange ne de ko ten yala e tɛ sinafɔ yɛrɛ yɛrɛ ya i bɛ sinafɔya min fɔ e t'o yɛrɛ yɛrɛ ye wa o dusu tɛ la e t'o yɛrɛ yɛrɛ ye wa maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na yen de halalaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na jagɛlɛya kɛ don de halalaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na jagɛlɛya kɛ don halalaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na yen de i m'a faamu dusukasi o dusukasi b'i kan bi dɔwɛrɛ tɛ o malilataga don dɔwɛrɛ tɛ cɛko gɛlɛya in dɔrɔn don ne danni de ko ɲani diɲɛ wuli don cɛ n m'a fɔ i ni cɛ y'i foto ta mais e ni cɛ de tɛ da ka si du kelen kɔnɔ Mali kɔnɔ i ni cɛ tɛ da ka si ko wa ko n furula cɛ ma ko maliyɛn cɛ don n kalila alikuranɛ la o de banna ɲani i saya don cɛ fo ka taa k'i sara don min na o de banna o de tɛ kɛ ayi o tɛ kɛ n'o kɛra nin daji tun kunna i ka Konate bɛɛ fɔ i ka n tigɛ ka bɔ a la awɔ o kɔrɔ ko ayi n'o kɛra ko nin ye e ye n'o kɛra Konate bɛɛ fɔ walahi i ka n tigɛ ka bɔ a la ma barika bani somuso so n'i bɔr'o la ko Arasa ka wari bɛɛ n'a donna kan komi Arasa bɛ kaso la ni mɔgɔ bɛ kaso la n tɛ kuma quoi sinon n'a y'a da la ilaha illallah n tɛ n fa dɔn o ye fa dunan ko ye quoi n tɛ n fa dɔn fa dunan don quoi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ n tɛ n fa dɔn fa dunan don quoi sinon o bɛ ne dɔn ka tɛmɛ diɲɛ maliyɛn bɛɛ kan mais n'a bɛ mɔgɔ min bɛ kaso la kana fɛn fɔ ma o to yen quoi a bɛɛ ni ale kuranɛ cɛ e ma barika bannen somuso hali tulu munikɛ tulu gansan e dɛsɛra k'o san mais juste n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna i bɛ nɛni min da ne kan o da ne kan i bɛ fɛn fɔ o fɔ mais i bɛ den de tigɛ ka bɔ a la den tigɛ ka bɔ a la direct denw bɔ a la direct denw ma fɛn k'i la mɔgɔw denw ma fɛn k'i la ne denw ma fɛn k'i la foyi donc den tigɛ ka bɔ a la quoi n'i ma den tigɛ ka bɔ a la ni wallahi billahi n'i den ta yan n'i y'a ta yan n'i den ta yan o kɛlen kɔni n'i den ta yan o kɔrɔ de ko den defan n'i den ta yan bɛɛ ni kuranɛ cɛ i sigilen i ka yɛrɛgili mana fɔlɔ la i sigilen ni bo bɛɛ bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ o la
wallahi billahi isigilen quoi isigile ndiga fa to baga juguya mais ma kulushi boga gitron tike ite kulushi boga gitron tike quoi ndiga fa to baga juguya ite silibu doron do dora do metro kono quoi mais be den samanga bola direct o bariga bania den samanga bola mais ko way ko daninga nyamo dem vle e kan na e nyamo deu e kan na e kongole do deu ko le den fla de sore fe awo e kan na e kongole do de ote e den be bolo munu jamu te kele nderun den bebe fa kele de la o be konati den be bolo munu yɛrɛ jamu tɛ kelen ala ye denmuso saba di ma u jamu tɛ kelen i ma den fila yɛrɛ sɔrɔ kolo fɛ den kelen a bɛɛ ni kuranɛ cɛ den kelen laban o fa filɛ nin foyer kɔnɔ o fana ye maraka dɔ den ye e mun den modèle ye ka e yɛrɛ ta kɛ ten c'est à dire e bɛ hami fɛn o fɛn na o ye dilan i ka diɲɛlatigɛ la debi bangera e be hami fɛn fana o ye dilan i be hami fɛn fana o ye dilan i hamina ko dilan kabi kunu dilan e ni na ke se ke hamina ko ye hamina ko wara fo ite la o dun bolo fana te kun e dilan i muso ka kɛ dilan ka de sa ke mais a bolo fana te kun bolo min filɛ kun ni jɛgɛrɛ daba bolo salati sɛnɛ bolo min filɛ kun ni ere ɲɛmi bolo cɔrɔgun ne na ni kɔni ye muso bolo ye tan ni biriki gosila kɔni tɛ nin bɛ mun ye hali kareseli duma nin b'a ɲɛ ni nin dari fari kan nin t'i fari tɔ ŋɛɲɛ ni nin dari fari kan 100 centimètres a bɛ fɔ nin ma ko 100 centimètres parce que a kɔnɔla ŋɛɲɛlen don a kɔfɛla ŋɛɲɛlen don e yɛrɛ ka bolo in kɛcogo la kɛ nka nin tɛ i n'a fɔ lahara madu bolo e bolo in yɛrɛ lajɛ kana to ka nin bɔ ka yira mɔgɔw la dɛ sisan musow a tant que n'aw ma sɔnni jani biriyalamani ka sɔnni ni da ka janya ka biriya ne m'a f'i ye ko espérance t'i la espérance t'i la o bilahi sɔnni da ko e fɛ ko muso bɛ sɔnni da ten dɛ sɔnni in tɛ da ten o kun de b'a la o sɔnni in n'a ka baara de don mɛnɛ o de ye sɔnni in wari gɛlɛya o espérance t'i la i bɛ t'o ɲɛɲini i b'o ɲɛdɔn sinon ke ta in ni kɔni ni balila dibi la nin ka da i kan dɔrɔn i b'a ko non kan kamalen kɔnɔ fila don parce que nin tɛ fɛn ɲɛ e ni adamaden muso bolo bɛ se ka kɛ nin ye jɛgɛrɛ daba ka bolo yɛrɛ bɛ kɛ kungurubani ye hali sɔnni kelen a kare na i kareseli man d'a la foyi man d'a la ka bolo yɛrɛ ŋɛɲɛ ta ma barika bannen ma cɛjugu he daniya kata daniya donta daniya nin bɛɛ kɛ ne ye i tɛ hakili tɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ne y'a bɛɛ kɛ ne y'a bɛɛ kɛ ne dani ne y'a bɛɛ lajɛlen kɛ mais maa tɛ yen k'i bɛ ne ɲininka maa tɛ yen papaga mais i ko n ye fugariden effectivement n ye fugariden o mais ne ko ne ye fugariden ye jamana min kɔnɔ o jamana baarakɛlaw kɔni an bɛ dugawu de k'olu ye an bɛ dugawu de k'olu o jamana baarakɛlaw an bɛ dugawu de k'olu ye quoi o ne fana ye fugari ye jamana kɔnɔ ni maa minnu kɛra fugari ye ka da ne kɔ kan e kɔni fɔ lahara sa a bɛ fɔ i ma k'e tɛ dimi bɔ quoi i nana fɔlɔ ko nana zɛribo ko nana zɛribo ko tellement yɛrɛ mi tuma ko nana zɛribo hali nana zɛribo yɛrɛ tigɛlen don a la filɛ nin terrain min filɛ foro minnu filɛ a bolo nana zɛribo de y'a dama a taara ka misiw bila yen de a ye fɔ don min na dɔrɔn nana zɛribo o fana tigɛra la o don quoi ma barika e fɛ ko ne ye dangaden de ye i n'a fɔ e cogoya e fɛ i n'a fɔ ne ye dangaden de ye e fɛ i n'a fɔ e jarabilen don faransi la cogo min na ko ne jarabilen don faransi la ten yan sans père ka jigin faransi kan tous les moments ne bɛ se ka faransi kite ka taa n segin ka mali la quoi parce que siniɲɛsigi de dilantɔ don ne bolo mali la sans père ne ka pa paga ne ka foyi hali ni ye ne kɛcogo i yɛrɛ b'a dɔn quoi ne ka pa paga foyi ne ye jarabilen don faransi la ne b'a jarabi faransi la yan dɛ ni jarabilen de don yan ne jarabilen tɛ yan ma barika bannen k'i n'i ka siniɲɛsigi dilan ala ma den wɛrɛ d'e ma denmuso saba olu fana mana ta k'i to don min na i bɛ sa i ka so kɔnɔ keleya la yen quoi awɔ fɛn t'e bolo afiriki balo cogo t'e la afiriki maa kunnango somusoni curugi somusoba baribɛsi somusoni maa cɛjugu ye wa i bɛ dɛsɛ mɔgɔw la k'i n'i k'u denw de kan quoi
I b'a ko den t'i bolo quoi ni denw minɛ sisan i bɛ kule quoi i bɛ dɛsɛ mɔgɔw la depuis ne den dɔgɔtɔrɔso la i y'a ta ka di mɔgɔw ma u y'a nɛni yan nɔ ka fɛn ne ka foyi bi de sa ni wulumuso nana fɔ wulumuso kana fɔ ko ayi ko a ka ɲamɔgɔden min filɛ alors que ɲamɔgɔden fila b'e bolo a tɛ fɔ olu ma ko ɲamɔgɔden a bɛ f'u ma ko halakidenw parce que i ye kelen y'o sɔrɔ kelen ka tila ka laban in ta k'i to furu la i y'o ta marakakɛ min fɛ k'o to furu la e bɛna dɔ den ɲamadenya e ye mun den modèle ala ye barika ban ka se o bɛɛ ma e ye mun den nation ye e ye mɔgɔ nation ye ɲamaden fila b'e bolo ɲamaden sabanan o fa kɔn de y'o faga ka jalaji kɔnɔ k'o faga han ala ye mun kunnagoya si ma i bɛ se ka dɛsɛ mɔgɔw la cogo di kana u denw de kama i barika banna ka taa min mais ala ye mun kunnagoya si ma diɲɛ kɔnɔ i ye diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ ne ma diɲɛ fɛn bɛɛ i ye fɛn bɛɛ fɔ ne ma a ma foyi tiɲɛ sisan ko n denw n ka diɲɛlatigɛ ninnu ko n denw e mun kunnangoden mais e den modèle jumɛn ni cɛko gɛlɛya b'i kan ne don wa n'i tɛ fɛn sɔrɔ ne don wa n'i tɛ se ka taa Mali la o ye ne nɔ ye o ye ne nɔ ye i yɛrɛ ka kunnangoya de y'a las'i ma i yɛrɛ ka barika ban de y'a las'i ma e tɛ se ka taa Mali la ne ka mun han e tɛ se ka taa Mali la e ka mun ne ye kɛlɛ a ka diɲɛ fɛn bɛɛ ne ma maga i denw na tile kelen e bɛ t'i sigi e bɛ dɛsɛ ne yɛrɛ la ha da ne ka ɲamɔgɔden b'e bolo ne ma deli k'o fɔ tile kelen han e ka na ye ɲamɔgɔden kongolɛ dɔ den don e b'o dɔn ne b'o dɔn hali denni t'a fa wɔrɔ dɔn bɛɛ b'a dɔn denmuso ka fako ka bon hali a t'a fa wɔrɔ dɔn tellement ka ŋaniya ka jugu han'o fa hali u tɛ ɲɔgɔn ye e bɛ dɛsɛ maaw yɛrɛ la ka t'u denw de kama sisan wa den minnu yɛrɛ tɛ den fitininw quoi mais ala y'i kunnagoya diɲɛ kɔnɔ mais ala y'i ta tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ quoi ala y'i ta de tiɲɛ dugukolo sanfɛ quoi han n'i bɔr'o la dɛ Mayimuna dɛ karisa dɛ san pɛrɛn ka jigin a bɛɛ kan olu mun de bɛ se ne ma karisa dɛ san pɛrɛn ka jigin a bɛɛ kan foyi tɛ se ne ma i bɛna maaw tɔgɔ don n ka kuma la donna ta bɔra ta i bɛna n tɔgɔ ta ka associer mɔgɔw tɔgɔ la ka n tɔgɔ ta Amérique musow y'a ka tan dɛ Amérique musow y'a dun tan dɛ Amérique musow dɛ u y'a kɛ danni ye u bɛ casquette bila ka na u tɛ casquette bila ka na ne tɛ casquette don wa u tɛ samara bila ka na n tɛ samara don wa u tɛ fini bila ka na n tɛ fini don wa ha nana jeliko kɛlɛ la a ka nafolo sɔrɔ bon ya hali ne tɛ don kuma ninnu kɔnɔ quoi a bɛɛ ni ala ni kira cɛ hali ne tɛ don wɔɔrɔw la quoi sinon i ye dɔw tɔgɔ fɔ kuma in na dɛ olu nana fɛn bɛɛ kɛ n ye ko wa ko non ko n ka nin dabila dɛ olu bɛ côté dɔ la olu bɛ côté dɔ la n ko non respect ka taa nɔ la kana ɲininka nin kuma ninnu na quoi respect b'an cɛ quoi kana ɲininka ninnu na quoi e fɛ ala ye kɛ nataba ye diɲɛ kɔnɔ ala ye ne ko ya ha caman bɛ bi k'e fara u kan ne yɛrɛ b'u sara koyi n ka ale kuranɛ la n b'u ta baara la n b'u sara baara tɔnɔ o de ye awɔ baara tɔnɔ o dɔrɔn de ye e fɛ anw ye dangadenw de anw nana diɲɛ kɔnɔ ten de ya e fɛ aw nana dugukolo in sanfɛ ten de ya maa barika bani maa kunnango ambition de b'aw na diɲɛ kɔnɔ wa f'a ka kɛ de ne danni de ko ten wagati dɔ de bɛ yen nɔ fo ne danni fo n ka miliyari de sɔrɔ n'i m'a sɔrɔ n kunkolo tɛ lafiya quoi miliyari quoi a tant que ma kɛ miliyardɛri yɛrɛ miliyari miliyɔn 1000 n'i m'a ye i yɛrɛ bolo n kunkolo tɛ lafiya quoi maa barika bani maa kunnango ne dalen don i bɛ cɛ ɲini na i bɛ cɛ ɲini faransi fɔ curugi maa kunnango maa ta tiɲɛlenw ha
bon m'aw bila fɔlɔ n bɔra dɔrɔn jusqu'à fiɲɛ i ka kow kɛ denw ɲin bɔ a la quoi a bɛ ne de cɛ mɛ denw ɲin bɔ a la denw épargné quoi i bɛ denw bɔ a la pewu denw bɔ a la quoi denw ye innocent ye mais n'a ye diya neni o neni ka di ye o fɔra dani ma farapo ka di ne ye ne b'o da i kan mais denw bɔ a la quoi denw bɔ a la o tɛ ɲɛ denw bɔ a la denw bɔ a la pewu n'i ko ɲamɔgɔden bɛ n bolo awɔ o bɛ n bolo mais ɲamaden bɛ e yɛrɛ bolo awɔ kulonkɛdenni o b'e bolo quoi awɔ i bɛ denko fɔ ko ɲamaden i ma furu sɔrɔ faransi yan faransi yan dɔ ka bɔ kɛ faransi an t'a dɔn de faransi yan muso caman den caman bɛ bɛɛ fɛ a woro ma bɔ a muso si nɔfɛ koyi o caman o bɔgɔden i fana ye n na sɔrɔ o cogoya la yen nɔ ka tila ka fitinin sɔrɔ o cogoya la yen ne ni n ta ba de kun ka di ɲɔgɔn ye kojugu wa ale ye Guadeloupéenne ye peut-être ko k'o furu la peut-être e de b'o furu cogoya dɔ sa kɛ mais den bɔ a la quoi den bɔ a la ni barika t'i la denw bɔ a la o de ka wusa quoi sinon i ka na a sera dɛ ni a sera dɛ denw bɔ a la o de ka di la denw bɔ a la awɔ denw bɔ a la awɔ ne ye fugari ye dɛ awɔ fugari étage tigi fugari forotigi fugari misitigi fugari sagatigi fugari saga caman tigi fugari misi caman tigi fugari so caman tigi fugari dugukolo caman tigi ne kɔni ye nin bɛɛ ye n'o digiri la i b'o ɲɔgɔnna dɔ kɛ Mali la quoi faransi tɛ i b'o ɲɔgɔnna dɔ kɛ Mali la n'a digiri la quoi awɔ wa an bɛ wari ɲini ka investir Mali la de yan tɛ quoi an bɛ wari ɲini an bɛ investir an faso de la yan tɛ quoi comme ça an t'a diya mɔgɔ la an ye patron ye yen nɔ n'an taara anw senw bɛ quoi an bɛ digi quoi baarakɛlaw b'an bolo quoi maa barikaba de maa kunnango maa faden tɛ ne Mali la dɛ i b'o bɔ i kunkolo la quoi awɔ faransi ka faden tɛ ne Mali la quoi ne t'o diya maa la yan yɛrɛ voilà faransi ka faden tɛ ne Mali la dɛ i b'o bɔ i kunkolo la i b'o sama ka bɔ i kunkolo la quoi voilà faransi ka faden tɛ ne Mali la quoi personne ne t'o diya maa si la yan awɔ yan kɔni ɔhɔ i b'i ka sira fɛ mais Mali kɔni na faransi ka faden tɛ ne ye ayi ne t'o diya maa si la Mali la ne yɛrɛ ye ŋana de awɔ patron Dani i ni tɛgɛ kirikara tɛgɛ nɔgɔlen tɛgɛ nɛgɛlen tɛgɛ tolilen bolo in de tolin bɛ sa a t'e la o fɔ nin bɛ da cɛ min fari kan k'i b'o kari nin bolo nasuya bɛ da e kan k'i kari sa i bɛ b'i nɔ la i tɛ kɛ foyi ye bilahi i tɛ bɔ i nɔ la yɛrɛ ni nin dar'i kan i ja bɛ tigɛ de a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ ni nin dar'i kan a bɛ kɛ i la ko sebefu de bɛ ka kɛ k'i ko e fɛ ko wayi ko non adamaden maa filɛ n'i ye muso sɔnni ye i yɛrɛ bɛ jarabi quoi mais e bolo la ye jegere daba bolo nɔgɔlen bolo tolilen na ye jegere daba salati sɛnɛ bolo n'i y'a nakɔ sɛnɛ bolo modèle jumɛn tan e tɛ o e ma ya cɛ ko dusukasiw ni fɛnw de b'i la diɲɛ kɔnɔ tɛ cɛ sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ ne ma dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ne de ko yanni diɲɛ ka ban fo ka taa k'i sara a bilahi e tɛ maliyɛn cɛ de sɔrɔ ko nin maliyɛn cɛ dɔ ye ne n'a filɛ i t'a ye o banna i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kelen wa dɔwɛrɛ tɛ koyi ne de ko Mali sans interdit i tɛna taa Mali la wa i tatɔ tɛ sans interdit fugari maa barikaba ni maa kunnango cɛ adamaden ni maninfin b'i yɛrɛ kɛ halala ye i b'i yɛrɛ kɛ halala ye fɛn min kɛlen don k'i tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'o défi relever ka bɔ yen défi dɔ fɔ dugukolo sanfɛ ne Dani tɛ se ka min relever a tɛ yen yapa défi dɔ fɔ a ko in kɔnɔ ne de bɛ défi relever ka yira i ko k'a tɛgɛ n b'a kɛ quoi wa ne de ko ten ɔhɔ parce que ne ye halala ye o ne Dani ye halala ye bilahi awɔ ne ye maninkaden 100% ye wa ne ye maninkaden 100% ye ka tila k'a fɔ ko de bɛ Ala ye maninkaw da maninka ma kɛ fugariden ye diɲɛ kɔnɔ ne b'o kɛ k'o yira diɲɛ la o ye ne yɛrɛ kɛcogo ye ne t'a diya maa la dɛ ne t'a diya maa kelen na parce que ne yɛrɛ filɛ faransi b'an ɲɛ don ɲɔgɔn na sinon Mali la n ye patron ye quoi faransi kɔni bɛ se ka maaw ɲɛ don ɲɔgɔn na mais Mali la sans pɛrɛn n ye patron ye quoi i ɲɔgɔnnaw bɛ baara kɛ n bolo quoi n ma ka n da lacɛn i la o n ma ka n da lacɛn i la fu la quoi n b'a fɔ maa barika bannen muso guwanna
muso gana furu bali wa ite furu fana no de ke furu billahi ite furu ka fo ko ne malien che itoke mali koni ay ibe sane sa jola so mali tere ngoni mbo fi na de mbo fi na kwa ibe sane sa jola so mali tere billahi mali koni ibe sata ka so mali tere musoroba korla ka ba abeni ala ni kirate ka fo ala ka shini kana di musoroba ka fo ko ala domina ala musoroba ka kalfa min ala kum ta malla sans pereni bita wallahi billahi tata awo mbo fi na bi de o shuo be do ikofe awo musoroba shuo be do ikofe itata banga bokuma kono wala anga bokuma kono mbora ko de fi ne o ibisa ka fembe ge me be de unyo wala kwa de unyo wala o daga dila kwa de unyo wala ni desera ni barga tilandi desera de unyo wala kwa ni a jumɛn fɔlɔ ni mun de ka tan fɛn n'a sugu jumɛn tan ale fɛn bɛɛ tan de mun de kɛra fɛn a yɛrɛ tununi to yan n kana to la fɛn dɔ ka taa a yɛrɛ yira quoi parce que voilà ni to la i m'a ye sa i man dɔgɔnin o jo bɛ fɛnɛ la o wallahi ɲɛ b'a la dɛ o jo bɛ la quoi e maramba min filɛ o jo bɛ fɛnɛ o jo bɛ la quoi mɔgɔw jo bɛ la diɲɛlatigɛ yɛrɛ de la quoi voilà parce que e de bɛ mɔgɔw to kow la o jo b'i la quoi billahi parce que e fɛnɛ filɛ nin ye ko mana kɛ e bɛ yen nɔ quoi voilà ni maaw nana yan nɔ ko wa k'i bɛ kulɔti dun i y'o ko fɛn o dugusajɛ i taara kulɔti wɛrɛ dun i y'o don kunu i taara bazɛn dɔ dun bi a filɛ nin ye a bɛ fɔ nin ma ko disibɔni i filɛ nin ye ka taa disibɔni fɛnɛ fɛnkɛ sisan nɔ o jo b'e la o e gogo wa ko non o jo b'e la wagati bɛɛ lajɛlen na n'i ma taa disibɔni fɛnkɛ i bɛ taa kulɔtini quoi i bɛ taa kulɔtini don wagati bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ parilen don e parilen don jo b'e la o ba sutura tɛgɛ filɛ nin ye jegere daba e bɛ ko diya mɔgɔw ye e b'a dɔn an maliyɛnw filɛ nin ye ɲɛngoya de ka bɔ an bolo e bɛ ko diya mɔgɔw ye maaw filɛ nin ye kabi maaw tɛ bazɛn yɛrɛ sɔrɔ kalo bɛɛ lajɛlen e bɛ ala ka diɲɛ don o don bazɛn kura ala ka diɲɛ don o don mɔdɛli kura o jo b'i la quoi o jo b'e la quoi e fɛnɛ ko wa maa minnu tɛ bazɛn sɔrɔ kali san bɛɛ lajɛlen ɲinan bɛɛ ba sutura bazɛn kelen e b'i to la ala ka diɲɛ don o don i bɛ taa bazɛn n'i ma kulɔti don a bɛ fɔ o ma ko kulɔtini i y'i to la a bɛ fɔ nin ma ko disibɔni quoi ka tila k'i yɛrɛ ka bote ka tila ka i kan wɛrɛla fɛnɛ minɛ cogo dɔ la tan o jo b'e la quoi voilà o jo b'e la maaw ko wa ko non k'i ka kɛ gulokibani donna i ka burumisi don wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ taa mɔdɛli dɔ kala ka na e yɛrɛ b'a dɔn maa minnu ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u tɛna o sɔrɔ u t'a cogoya sɔrɔ a foyi t'u bolo wagati bɛɛ lajɛlen na o jo b'e la quoi e bɔra anw ye ɲɛngow de ye anw ye ɲɛngodenw ye anw y'o de ye anw tɛ fɛ ka maanifin parler an tɛ fɛ k'i bɔn e yɛrɛ fɛ i b'i t'o la quoi mali la jeliw caman bɛ yen maa si tɛ baara la e b'i to la ka tila ka taa wari bɔ depuis kunna sini i bɛ wari bɔ la fɔ bi quoi ka taa i sigi ka miliyɔn tɔnti manani fara ka bɔ wari la ko o di mɔgɔ ma k'e ka lafiya e bɛ lafiya cogo di e dun b'a dɔn anw ye hasiru ye fɛn t'an bolo e ko k'e ka lafiya o jo b'e la quoi bɔsɔn dɔ min dɛ maaw bɛ somaji la diɲɛ fan bɛɛ fɛ maaw bɛ somaji la e kan ka mɛ e bɛ ka taa tɔntimanani tigɛ k'o bɔ wari la ala ka su yɛrɛ caya ala ka su yɛrɛ caya i m'i sigi so kɔnɔ dɔɔnin ka dɔ bɔ parili ba in na e ko mɔgɔninfinw ka lafiya mɔgɔninfinw k'e to yen e bɛ to yen cogo di ka sɔrɔ e bɛ n'i tɛ kulɔtini na i bɛ disi bɔni na e bɛ to yen cogo di i bɛ ɔrɔbuni na walima i bɛ zipuni na i bɛ gulokiba nin y'a sugu jumɛn i pari kana ala ka diɲɛ dogo don parili kura ala ka diɲɛ dogo don parili kura nin mɔdɛli fana y'a jumɛn nin ye Rihanna ye wa nin ye jumɛn parce que i ka nin mɔdɛli nin pour i ka nin ye fɔ n'i taara kan nin ka taa défilé kɛ yɔrɔ la parce que i ka nin mɔdɛli ninnu bon mɔgɔ t'a dɔn i bɛ bɔ ni mɔdɛli ninnu ye yɔrɔ min na ninnu dabila man ɲi ninnu dabila i bɛ ninnu dabila bon ba sutura dun filɛ nin ye ala ka diɲɛ don o don fɛn o fɛn b'ale la kunna biri ni kelen tɛgɛ man ɲi sen man ɲi ɲɛdaw nɔgɔlen don da kasa bɛ bɔ ala ka su yɛrɛ caya n b'aw bila
M'aw bila Ala ka su wɛrɛ caya. M'aw bila. M'aw bila Ala ka su wɛrɛ caya.